Ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire kɛlɛkɛcɛw ka kasoladon ye Mali kɔnɔ. Mali furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale ni Nigeria jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnɛbɔli minisiri ka ɲɔgɔn ye senfɛ Bamako jumadon. A y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoirekaw bɛ ka nin ko in faamuya ni hakilina min ye k'o tɛ a kɛcogo ye. A ka fɔla ko waati min na Côte d'Ivoire marabaaw bɛ ka a ɲini k'u ka kɛlɛkɛcɛw ka labila k'o waati kelen na k'u bɛ ka maliyɛn dɔw bisimila u ka jamana kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu nɔ minɛlen don Mali kiritigɛlaw fɛ. Colonel Assimi Goïta kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu tɛ bɛn k'ale kɔni nisɔngoyalen don ko sabula ko nin maa kelen ninnu de bɛ tila tuguni ka baaraɲɔgɔnya kɛ ni Côte d'Ivoirekaw ye mun bɛ tiɲɛni lase furancɛlatɛmɛ fanga ka baaraw la. A y'a yira ni kumaɲɔgɔnya in senfɛ ko Mali ka laɲini ye fɛn min ye ko fɛɛrɛw ka sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na ani ko maliyɛn minnu bolila ka t'u kalifa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'u nɔ minɛlen don Mali kiritigɛlaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen labila ka na Mali kɔnɔ n'o ye Karim Keita ye, Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita Mali président kɔrɔ o denkɛ ani Mali soldasiw ka minisiri kɔrɔ n'o ye Hubert Coulibaly ye. Ni hakilina in jɛnsɛnlen kɔfɛ sa kunu mun ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ u ka presidansi kumalasela dɔ y'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn Assimi Goïta ka nin hakilina in ma ko sabula ko Colonel Assimi Goïta bɛ ka nin ko kɛ politiki ko ye k'a bɛ olu kɔnɔ ko sigi k'a fɔ ko tun kan ka nin ko ban ko halisa olu kɔni hakili b'a la ko Assimi Goïta a bɛna segin kɔ a ka nin hakilina tali la. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko CEDEAO ka sigikafɔ dɔ bɛna boroda dɔgɔkun nata New Yorkukaw fɛ yen nɔ ko nin kuma ninnu bɛna walawala kɛnɛ kan ko ni nɔ ma bɔ a la ɲangili min kan ka ta Mali kama k'o nata CEDEAO jɛkuluw fɛ. Hakili jigila soldasi 49 minnu minɛna Mali kɔnɔ musolaka 3 minnu tun b'a la olu kɔni labilala septembre kalo tile 3 tɛmɛlen. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara.